Min bɛ tiɲɛ ni nkalon faranfasiya o ye kuranɛ ye. مكية Makan sura don. وآياتها Aya o jate. 77 آية. Aya 77 o y'a dakuruɲɛw jate. نزلت A jiginna بعد سورة ياسين. Yasini sura kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. بسم الله Sura in daminɛ, a daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnnen tigi ye. تبارك الذي Masa ka hɛrɛ jirilen don. نزل الفرقان Masa min ye faranfasiyalan jigin n'o ye على kuranɛ ye. عبده A y'a jigin a ka jɔn kɛ kan n'o ye Mamadu ye. Sallallahu ليكون alaihi wasallam. ليكون للعالمين نذيرا. Ko sa ka kɛ kungosilan ye awa danfɛnw ye. الذي له ملك السماوات والأرض. Ala min ni sanfɛlaw mara b'a ye, dugukolo mara b'ale de ye dɛ. ولم يتخذ ولدا. A ma den minɛ, den t'a bolo dɛ. ولم يكن له شريك في الملك. Jɛɲɔgɔn ma kɛ a ye fana, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la, a kelen de y'a ka baara kɛ, jɛɲɔgɔn tɛ ala. وخلق كل شيء Ala de ye fɛn bɛɛ lajɛlen dan وقدره تقديرا. K'a latigɛ latigɛ cogo la a ka ɲi cogo min na dɛ. I ye fɛn fɛn ye cogo min na, Ala de y'a kɛ ten, a ka ɲi ten nɔ dɛ. N'i y'a bɔ bɔ cogo in na, a ti ɲɛ dɛ. Ala ye adamaden dan k'a taama sen fila kan, ka wuli k'a jɔ a yɔrɔ ɲuman, n'o y'a ɲɛda ye, k'o bila sanfɛ. N'i ko adamaden ka biri komi baganw cogo, a bɛ cɛjuguya dɛ. A ye baw dan ka sen naani k'o la, k'u ɲɛdaw soli ka taa dugumana na. N'i ko ba ka wuli ka taama a kɔfɛ sen fila kan komi adamaden cogo, a bɛ ci ɲa, a bɛ cɛjuguya dɛ. Wa Ala de ye fɛn bɛɛ kɛ cogo la a ka ɲi cogo min na. واتخذوا من دونه آلهة. Filankafow ye batufɛn wɛrɛ de minɛ n'a ma kɛ ni Ala ye. لا يخلقون شيئا Wa o batufɛn ninnu, u tɛ fosi dan dɛ, u tɛ ka وهم foyi dilan. يخلقون. Olu yɛrɛ ye danfɛnw de ye, u bɛ dan dɛ. ولا يملكون لأنفسهم ضرا O tɛ tɔɔrɔ mara u yɛrɛ ye, ولا o tɛ نفعا. nafa mara u yɛrɛ ye. Fɛn fɛn bɛ bato ni Ala tɛ, a si tɛ nafa mara a yɛrɛ ye, u tɛ tɔɔrɔ mara, u tɛ se ka maa tɔɔrɔ, u tɛ se ka nafa lase maa ma. ولا يملكون موتا ولا حياة O tɛ saya mara, o tɛ ɲɛnamaya mara dɛ, ولا o tɛ نشورا. kununu mara. O la batukun ye mun ye? Ni fara dɔ, a tɛ se ka nin si kɛ, ni jiri dɔ, a tɛ se ka nin si kɛ, ni maa ɲuman dɔ, a tɛ se ka nin si kɛ, ni maa su dɔ, a tɛ se ka nin si kɛ. O la o batukun ye mun ye? I bɛ fɛn bato de min bɛ se k'i nafa, n'a bɛ se ka tɔɔrɔ wuli ka b'i kan. Nka fɛn bato fɛn min a weleli nafa tɛ s'i ma, a welebaliya tɔɔrɔ tɛ s'i ma, o batukun ni maa ɲuman dɔ, ne y'a wele, a ye mun ɲɛ i ye? N'i banna k'a wele, a bɛ se ka mun k'i la? Mɔgɔ bɛ kulo kɛ ni maa ɲuman minnu ye, silamɛ miliyari miliyɔn joli bɛ diɲɛ kɔnɔ, o ma hali o tɔgɔ mɛn yɛrɛ. A ye mun tɔɔrɔ olu la? Ni ne bɛ wele, a tɔɔrɔ jumɛn bɛ se ne ma? Silamɛ miliyɔn caman bɛ dugukolo kan, olu ma hali e tɔgɔ mɛn yɛrɛ k'a fɔ i ka ɲi yɛrɛ, u m'a mɛn yɛrɛ. Ne wele de bɛ mɔgɔ nafa, ne welebaliya de bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. A kun tɛna tɔɔrɔ lase olu ma? Nka olu ma e tɔgɔ yɛrɛ mɛn, kuma tɛ o k'i wele. N'i ka ɲi, i ka ɲumanya b'i yɛrɛ de ye. I ka ɲumanya nafa tɛ se maa ma, a ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma. Ala ko bɛ mun wele nin ye, bɛ mun bato nin ye, o tɛ nafa, u ka weleli nafa tɛ se u ma, u ka welebaliya tɔɔrɔ tɛ se u ma. Min weleli b'i nafa, o ye Ala de ye. A welebaliya b'i tɔɔrɔ, o ye Ala de ye. N'i banna k'Ala wele, o tɔɔrɔ bɛ s'i ma. N'i ye Ala wele, o nafa bɛ s'i ma. Wa o de kɛ i ka i sen bɔ tɔ ninnu na dɛ. وقال الذين كفروا Mɔgɔw ko mun kafirara إن هذا إلا إفك O ko nin kuranɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye fo nkalonfin افتراه ko ciden de y'a nkalon tigɛ وأعانه عليه قوم ko آخرون maa wɛrɛw de y'a dɛmɛ na fana, a kelen tɛ se ko maa wɛrɛ de y'a dɛmɛ nin kuranɛ in nkalon tigɛli la. فقد جاءوا ظلما Ala وزورا ko tiɲɛ yɛrɛ la, u nana ni tɔɲɔni ye ani nkalonfin dɛ. وقالوا O ko أساطير الأولين ko galimɔgɔw ka nkalon sɛbɛnnen de ye kuranɛ ye اكتتبها ni ciden y'a sɛbɛn فهي تملى عليه بكرة n'a وأصيلا bɛ kalan ciden kan sɔgɔma ani wula. قل Nɔɔni ka fɔ أنزله الذي masa de ye nin kuranɛ in jigin يعلم السر masa min bɛ gundo dɔn في السماوات sanfɛlaw la ani والأرض dugukolo la. إنه كان غفورا رحيما Ale kɛra jurumu sutura masa ye, a kɛra hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye. وقالوا A kafiru kɔ ما لهذا الرسول mun de bɛ nin ciden ye يأكل a bɛ الطعام dumuni dun ويمشي في a bɛ الأسواق taama sugu la. لولا أنزل إليه ملك ko mun na malika ma jigin ka na ma فيكون معه نذيرا o na kɛ kungosiba ye ka fara a kan k'olu ma da ciden ka ciden ɲɛna k'a bɛ dumuni dun a bɛ ji min a bɛ taama sugu la u ka taa a dahirimɛ ɲini komi olu bɛ taa u dahirimɛ ɲini sugu la cogo min na wajibi t'o ye duguba kɔnɔmɔgɔw bɛ taa ka tɛ taa a ka dahirimɛ ɲini sugu la dɛ aa ko malika de kun kan ka na ciden nɔfɛ ɔ ni maa min ko a bɛ ciden sɔsɔ o n'o bagabaga k'o lasiran o de kun kan ka kɛ dɛ أو يلقى إليه كنز wala sanutigi ka kɛnu kana ma sanutigi ka k'a bolo a b'a ka balo ta o la don o don n'a mako sera min ma a b'o ta o sanu in na ko ciden man ka kɛ awa bololankolon ye k'a bɛ taa a dahirimɛ ɲini sugu la i n'a fɔ olu bɛ taa o ta ɲini cogo min na أو تكون له جنة wala nakɔforo ka k'a ye min ɲɔgɔn tɛ maa bolo يأكل منها n'a bɛ dumuni kɛ o nakɔforo in na وقال الظالمون tɔɲɔlikɛlaw ko إن تتبعون k'a tɛ tugu maa si kɔ إلا رجلا ko مسحورا cɛ dabalilen cɛ min kɔrɔtalen don ko ciden k'a t'a yɛrɛ ma k'a bɛ tugu cɛ min kɔni ye a dabalilen don dɛ انظر e ka filɛli kɛ كيف ضربوا لك الأمثال cogo di n'u ye misaliw gosi i ye u فضلوا filila dɛ ولا يستطيعون o سبيلا tɛ se kana sira la n'u bɛ kana تبارك الذي masa ka hɛrɛ jidilen don إن شاء masa min n'a y'a ja جعل لك خيرا a bɛ hɛrɛ k'i ye من ذلك min ka fisa ka tɛmɛ olu ka fɔlen kan dɛ sanu dingɛ dɛ nakɔforo dɛ n'a diyara ala ye ala bɛ fɛn k'i ye min ka fisa o bɛɛ ye جنات awa nakɔforo caman تجري من تحتها o dɔw bɛ الأنهار boli mun kɔrɔ ويجعل لك قصورا a na sangaso k'i ye n'o ye ala ja بل كذبوا بالساعة o bila olu kɔni ye nakali kɛ n'alikiyama de ye dɛ o ko diɲɛ tɛ wuli ko lahara tɛ jɔ وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا an dun ye tasuma mɛnɛ labɛn mɔgɔ ye mɔgɔ mɔgɔ n'o ye nakali kɛ n'alikiyama don ye dɛ إذا رأتهم من مكان بعيد ni tasuma y'u ye kabini yɔrɔ la yɔrɔ min ka jan سمعوا لها تغيظا n bɛ funun ka mɛn tasuma ye ani وزفيرا korondo kan dɛ jahanamadenw u natɔ jahanama na kabini yɔrɔ jan ni ɲɛ dara awa tasuma kan ni tasuma yɛrɛ ɲɛ dara olu kan a bɛ gorondo kan de bɔ o b'a sɔrɔ ale fana kɔngɔtɔba don a kɔrɔtɔlen don adamadenw kɔ u bɛ funun kan de mɛn a ye وإذا ألقوا منها مكانا ممنا. ضيقا n'u kɛrɛnna kɔnɔ kabini an na yɔrɔ degunnen bɛɛ la u مقرنين tɔntɔnnen ɲɔgɔn na ka nɛgɛ k'u la k'u tɔntɔn ka n'u fili awa kolondunba ninnu kɔnɔ a degunnenba k'u sɔɔri jagoya ka jigin a kɔnɔ دعوا هنالك u yɛrɛ bɛ weleli kɛ ثبورا o yɔrɔ in na halakili la dɛ tasumadenw u kulo kan bɛ mun ye anw halakila anw halakila anw halakila anw halakila u bɛ weleli kɛ halakili de la dɛ لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا a malikaw b'a fɔ o ma a kana halakili kelen fɔ dɛ an halakila a halakili kelen t'a ɲɛnabɔ dɛ وادعوا ثبورا a كثيرا ka weleli kɛ halakili caman de la dɛ n'i donna tasuma kɔnɔ kojugu caman de bɛ yen nɔ k'a fɔ tasuma yɛrɛ dama o tɛ dɛ fɛn fɛn bɛ nin tɔɔrɔ a bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ buntɛni jugu b'a kɔnɔ sa jugu b'a kɔnɔ nɛnɛ jugu b'a kɔnɔ funtɛni jugu b'a kɔnɔ a fɛn fɛn bɛ ka jugu maa ma bana jugu b'a kɔnɔ fɛn fɛn bɛ nin tɔɔrɔ o bɛɛ de bɛ tasuma kɔnɔ dɛ ala k'an kisi a ma قل nɔnɔ k'a fɔ أذلك خير yala o tasuma in de ka fisa wa أم جنة الخلد tari du min alijana so de ka fisa التي alijana so min وعد n'o المتقون layidu taara ala ye siran jɔn ye o de ka fisa dɛ كانت لهم جزاء o ومصيرا kɛra sara ye u ye ani laban yɔrɔ ala k'o k'an ye لهم فيها ما يشاءون fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ye alijana in kɔnɔ fɛn fɛn y'u diya fɛn fɛn ka d'u ye o de bɛ u ye alijana kɔnɔ خالدين o bɛ kɛ dumunibaya kɔnɔ كان على ربك وعدا o مسؤولا kɛra layidu ye i mari ma layidu min ye ɲininkali tɛ dɛ bɛ ɲininka a la ويوم يحشرهم don min na n'ala b'u kunu k'u fara ɲɔgɔn kan وما يعبدون من دون ani الله fɛn fɛn n'o tun bɛ bato n'a ma kɛ ni ala ye ويقول ala b'a fɔ أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء yala aw de ne ka ninnu jɔn ninnu fili wa ala b'a fɔ ɲɛmɔgɔ jugu ma yala aw de ye ninnu fili wa أم هم ضلوا السبيل tari u yɛrɛ de filila bato sira ma قالوا u b'a fɔ mun b'a fɔ nin ye faraw tɛ yiri tɛ han mɔgɔ ɲumanw don u batula u yɛrɛ sɔnna n'u ka bato ye ala b'a fɔ u ma yala aw de ye ninnu bato wa ɛɛ mɔgɔ ɲumanw n'u ma sɔn n'u ka bato ye a ma k'u ɲɛna mun ye malikaw bato min ye maa ɲuman bato lahara don ala bɛ o ɲininka aw de ye n ka ninnu jɔn ninnu fili wa ka u yɛrɛ de fili la قالوا awa mɔgɔ ɲuman ninnu b'a fɔ سبحانك ala ye ka saniya ما كان ينبغي a لنا kun man kan anw yɛrɛ ye أن نتخذ من دونك min awliya من دونك من a أولياء kun man kan anw yɛrɛ ye an ka bisimila wɛrɛ minɛ Wala. n'a ma kɛ ni e ye ولكن nka e متعتهم yɛrɛ de y'u damuta وآباءهم olu fa fɔlɔ حتى نسوا k'u الذكر ɲinɛna kɔfɔli kɔ وكانوا قوما o kɛra بورا maa halakilenw ye dɛ n'o tɛ an m'a f'u ye dɛ ɛ anw yɛrɛ ma fɛn wɛrɛ bato n'i y'a ye maa ɲuman a tɛ fɛn wɛrɛ bato ala kɔ koyi ɛ mun ne bɛ taa ale bato aa ala ko a man kan anw yɛrɛ ye anw ka fɛn wɛrɛ minɛ min tɛ ye n'i y'a ye u y'anw bato awa anw nɔ tɛ dɛ an m'a f'u ye a ma k'an ɲɛna maa ɲuman bɛ bato a salen kɔfɛ dɛ n'o tɛ mɔgɔ ɲuman tɛ bato a ɲɛna dɛ n'i batola i ɲɛna n'a bɛnn'i ma i k'a dɔn k'a fɔ i tɛ maa ɲuman i tɛ maa ɲuman ye dɛ فقد كذبوكم wa ala b'a fɔ awa kɔmɔgɔw ma wa ka ɲɛmɔgɔ ninnu u y'a nkalontigiya dɛ بما u تقولون y'a nkalontigiya ni fɛn ye a bɛ min fɔ وما تستطيعون صرفا a tɛ se yɛlɛmani na ولا a tɛ نصرا se dɛmɛni na ومن a tɛ se ka يظلم ɲɔgɔn dɛmɛ a tɛ se ka tɔɔrɔ bɔ ɲɔgɔn kan fana ومن يظلم منكم mɔgɔ mɔgɔ n'o ye tɔɲɔni kɛ aw la an نذقه b'o tigi nɛnɛ عذابا كبيرا kala n'o ka bon dɛ ala k'an kisi o ma. وما أرسلنا قبلك من المرسلين ala ko an ma cili kɛ ka kɔn e ɲɛ kabini cidenw na إلا إنهم ليأكلون الطعام ko k'a sɔrɔ o ciden ninnu tun bɛ dumuni kɛ dɛ ويمشون في الأسواق o tun bɛ taama fana yɛrɛ sugu la dɛ ni awa e ka mɔgɔw kɔ k'u tɛ da i ka ciden ɲɛna ko sabu i bɛ dumuni kɛ i bɛ taa i dahirimɛ ɲini sugu la k'olu ma da i ka ciden ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ o ma fɔlɔ i la dɛ ciden fɛn fɛn kɔnna i ɲɛ o fana tun bɛ dumuni de kɛ o tun bɛ taama sugu de la dɛ وجعلنا بعضكم لبعض فتنة an y'a dɔ kɛ jarabila ɲɛ dɔ ye dɛ mɔgɔ bɛ jɔ ɲɔgɔn na n bɛ ɲɔgɔn lagosi n bɛ ɲɔgɔn sabote dɛ yala a bɛ sabali wa n'a sabalila o de ka fisa dɛ وما كان ربك بصيرا mori mari ma kɛ wa kana tɛ وكان ربك بصيرا mori mari kɛra yeliba ye dɛ a bɛ bɛɛ ka kɛta ye dɛ maa tɛ dogo ala la وقال الذين لا يرجون لقاءنا mɔgɔw ko maa minnu t'an ka bɛnɲa jigin لولا أنزل علينا الملائكة ko mun na ni malika ma jigin an yɛrɛ kan dɛ makankaw ye nin fɔ makan kafiro ko mun na ala bɛ ciden ci olu ma ko a tun bɛ malikaw de jigin ka na o ma dɛ ko mun na ni malikaw ma jigin ka na f'u ye أو نرى ربنا wala an ka mari yɛrɛ ye ala yɛrɛ kana a kana fɔ an ye k'a fɔ n ka ciden de ye nin ye n'a ye fɛn fɛn fɔ aw ye a ka dara aa ko mun na o ma kɛ لقد استكبروا في أنفسهم ala ko tiɲɛ yɛrɛ la aa olu yɛrɛ bonyana u yɛrɛ kun na dɛ وعتوا عتوا كبيرا u yadala yadala min ka bon dɛ aw tɛ sɔn f'a ka ala yɛrɛ ye يوم aw tɛ sɔn f'a ka malikaw yɛrɛ ye aa tiɲɛ yɛrɛ la aw yɛrɛ bonyana dɛ يوم يرون الملائكة don min na n'u bɛ malikaw ye لا بشرى يومئذ للمجرمين sewa tɛ o don na walajugukɛlaw ye dɛ malika ye don o ye saya don de wa sewa tɛ yen dɛ Waya- mɔgɔ mɔgɔ n'i ye jugumankɛla de ye malika ye don o t'i ka hɛrɛ don ye dɛ ويقولون حجرا محجورا don na u b'a fɔ balili min ye balilifɛn ye aa malika ye don o ka kuma bɛ kɛ mun ye kana se n ma kana se n ma e a nana i kama kana s'i ma a bɛ ne a bɛ s'i ma dɛ wa a bɛ taa n'i ye yɛrɛ fana aa malika b'a fɔ e ma e nin jugu in e nin tolilen in an nana e de nɔfɛ dɛ bɔ an ka taa n'i ye zakomi n'o ye jiri kurumanba in o de b'i ɲɛ wa nɛn ni joli nɛnso ni jeliso o de ye i ka minta ye dɛ i ka dunta ye o de ye i ka ji minta ye وقدمنا إلى ما عملوا an bɛ kana ka taa fɛn ma u ye min baara من عمل kabini baara la u ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ baara la min ye baara ɲuman ye فجعلناه هباء منثورا an b'o bɛɛ kɛ gɔngɔn ye gɔngɔn min ye jɛnsɛn fɛn ye dɛ a tɛ fɛn ye lahara don na musiriki ka baara ɲuman kafiri ka baara ɲuman a bɛɛ bɛ kɛ gɔngɔn bugubugu de ni ka wuli A tɛ se ka minɛ i n'a fɔ ne tile ja dɔnna awa wo fɛ i bɛ gɔngɔn misɛnmanin min ye ja kɔnɔna na n'a bɛ yaala yaala ni maa tɛ se k'a minɛ wa kafiri ka ɲuman musiriki ka ɲuman a bɛɛ bɛ kɛ gɔngɔn de ye ni ka jɛnsɛn yen nɔ dɛ a tɛ se ka minɛ kuma tɛ se ka pɛsɛ. Ashabul jannati yawmaidhin khairum mustaqarram. Arijana donkɛw o don na o de ka ɲi awa sabati yɔrɔ la dɛ. Wa ahsanu maqila. O de ka ɲi fana tile yɔrɔ la ala k'an fara olu kan. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami. Don min na ni ka kabakolo bɛ ci ni kabasenw ye. Wa nuzzila al-malaa'ikatu tanzila. Malakaw bɛ jigin jiginni na dɛ o de filɛ lahara don ye. I b'a ye kabakolo bɛɛ bɛ ci a bɛɛ bɛ kɛ komi kabasen cogo kabakolo kolo ka girin kabakolo kelen kelen a kolo girinya san 500 taama don ka bɔ yan ka taa kabakolo fɔlɔ la san 500 n'a dayɛlɛla n'i donna yanni ka se a kɔnɔ na a kolo girinya yɛrɛ dama san 500 taama don nka ni lahara don sera a bɛɛ bɛ ci a fan bɛɛ bɛ kɛ jigiyɔrɔ ye diɲɛ segin na malikaw bɛ jigin da fɛ u bɛ yɛlɛ da fɛ nka ni lahara don sera sanfɛ malika bɛɛ de bɛ jigin ka na dugukolo la o daw tɛ se o kɔrɔ kabakolo fan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bila a bɛɛ bɛ ci a fan bɛɛ bɛ kɛ jigiyɔrɔ ye malikaw bɛ jigin jiginni na. Al-mulku yawma'idhin al-haqqu lir-rahman. Mara tiɲɛma o don na o bɛ hinɛ masa de ye dɛ hinɛ labɔlen masa mara tiɲɛma b'o de ye dɛ lahara don na diɲɛ sigi kɔnɔna na maa caman b'i yɛrɛ kɛ marabaa ye han ko i ye dutigi ye ko i ye dugutigi ye k'i ye jamanatigi ye ɛɛ nɛgɛnen tɛ wa o m'i nɛgɛ wa han ko dutigi e nana du min sigilen sɔrɔ e n'a mana i n'a tɛ taa dugutigi e ni dugu mana i n'a tɛ taa jamanatigi i nana ka jamana min sigilen sɔrɔ a kɔrɔkɔrɔlen i bɛ taa k'a to e y'o tigi ye i ye fɛn min tigi ye n'o bɛ na de n'i bɛ taa i bɛ taa n'a ye o ye ta ye nka ni min mana i n'a tɛ taa i t'o tigi ye dɛ o ala ko mara tigi a tiɲɛlama o ye ala de ye dɛ mara tiɲɛlama bɛ ala de ye o don na dɛ. Wa kana yawman ala al-kafirina asira. O kɛra don kelen ye kafiriw kan dɛ lahara don o man nɔgɔ kafiri ma dɛ kafiri musiriki munafiki aa lahara don ka gɛlɛn ninnu kan dɛ. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Ni tɔɲɔnikɛla n'a bɛ tiɲɛni kɛ a tɛgɛ fila kan. Yaqulu. N b'a fɔ. Ya laytani. Ne natara sa. Ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ne tun ye sira minɛ ka fara ciden kan. Ya waylata. Ne ka bɔnɛ. Laytani. Ne natara. Lam attakhidh fulanan khalila. Hali ni ne tun ma karisa minɛ ni k'o kɛ teri ye dɛ n mako sara dɛ. Lam attakhidh fulanan khalila. Hali ni ne tun ma karisa sɔrɔ karisa minɛ k'o kɛ teri duman ye dɛ. Sabu n'i ye adamaden kafiri min wala adamaden musiriki min n'i ye silamɛya faamuya ka tawhidi faamuya nka i teri jugu o kɛra sababu ye k'i bɔ a la k'i bɔ silamɛya na k'i bɔ ciden ka sunna na i kɛlen kɔ k'a faamuya teri jugu dɔ y'i bɔ a la ɔ lahara dɔ na i kasikan bɛ kɛ nin de ye ciden ko a tigi kasikan bɛ kɛ nin de ye lahara kɛnɛ kan. Ɛ ni dun ye ka ciden ka sira minɛ dɛ ciden ka sunna ye ne dun kun y'a minɛ dɛ ɛɛ a kɛra n fɛ baara ye hali ne kuma kari kɛ n teri ye sabu n'i teri ciden ko sallallahu alaihi wasallam almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil ko maa bɛ i teri ka diina de kan i k'a filɛ i bɛ maa min k'i teri ye ni maa min ka diina ka ɲi i b'o k'i teri ye ni maa min ka diina man ɲi kana k'i teri ye dɛ n'a a b'i ka diina tiɲɛ i bolo tawhidi n'i y'a faamuya a b'i laban k'i kɛ musiriki ye sunna ciden ka taabolo ɲuman n'i y'a faamuya a b'i bɔ a la k'i kɛ biriyamɔgɔ ye han an yɛrɛ ko bamanankan na ko maa b'i teri ka jogo bɛɛ ta f'a mana kɛ a cɛɲɛ ye aa o la n'i bɛ maa min lajɛ ni diina ɲuman b'a fɛ i b'a k'i teri ye ni diina ɲuman t'a fɛ kana k'i teri ye dɛ n'o tɛ lahara don na i kasikan de bɛ kɛ nin ye i b'i tɛgɛ fila bɛ bila i da kɔnɔ k'a ɲimi i b'i kasi la ko hali ne kuma kari kɛ i teri ye sabu a y'i fili i kɛlen kɔ ka tiɲɛ faamuya i donnen kɔ tiɲɛ na a y'i bɔ a la ka t'i faga i faatu nkalon na i kasikan bɛ kɛ nin ye dɛ k'a sɔrɔ diɲɛ na ni nimisara i b'i bolokɔni kelen de ci Nka lahara ni nimisara n b'i bolo fila bɛɛ de ɲimi dɛ. لقد أضلني عن الذكر. Ɲɛ yɛrɛ la a ye ne fili ka bɔ kɔfɔli ma dɛ. بعد إذ جاءني. Tiɲɛ nalen ko ma. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Sɛtanɛ kɛra labilalimɔgɔ ye awa hadamaden ɲɛ dɛ. Sɛtanɛ a bɛ mɔgɔ labila ni k'i mako sa dɛ. وقال الرسول. Ciden ko. يا ربي. N tigi Ala. إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ne ka mɔgɔw ye nin kuranɛ in minɛ k'a kɛ datigɛ fɛn ye dɛ. U banna ma koyi. Makankaw u banna kuranɛ in ma dɛ. U t'a kalan, u tɛ baara kɛ n'a ye, u t'a ɲɛɲini yɛrɛ. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. N'an ye jugu kɛ naman kelen kelen bɛ yen kabini wale jugukɛlaw la dɛ. Ciden fɛn fɛn tɛmɛna jugu de sɔrɔla ye min b'a ka diinɛ ye n'u b'a sabote n'u bɛ ban ma dɛ. وكفى بربك هاديا ونصيرا. Mori mari wasara kanabaa ye i mari wasara dɛmɛbaa ye. وقال الذين كفروا. Mɔgɔw ko mun kafirara. لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. Ko mun na ni kuranɛ ma jigin ciden kan dakuruɲɛ kelen na a bɛɛ kana ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ gale kitabu nana cogo min na an y'a mɛn ko tawureta bɛ nana ɲɔgɔn fɛ lejila bɛ nana ɲɔgɔn fɛ zaburu bɛ nana ɲɔgɔn fɛ ko mun na ni kuranɛ bɛɛ tɛna ɲɔgɔn fɛ k'o de la olu sigara kuranɛ ko la. كذلك لنثبت به فؤادك. Ala ko kuranɛ na olu tɛ kelen ye an bɛ kuranɛ nati nin nati nin na cogo in de la walasa ani dusukun sabati n'a ye a bɛna dɔɔni dɔɔni min na kuma mana se o bɛ na dɛ. ورتلناه ترتيلا. An n'a kalan kalan sumanen na kuranɛ kalan cogo ye kalan sumanen de ka kuranɛ boli k'i nɛn boli n'a ye a harifu ka hakɛ tɛ d'a ma o tɛ ɲɛ kuranɛ ko la dɛ. Kuranɛ f'i ka harifu kelen kelen bɛɛ ka hakɛ d'a ma. Kuranɛ nana ni tajwidi de dɛ kalan sumanen. ولا يأتونك بمثل. Ala ko ciden ma dugukolo kafiru o tɛna i ma ni misaliya si ye. إلا جئناك بالحق. Fo an kana i ma n'a tiɲɛ ye dɛ. وأحسن تفسيرا. Ani min ka ɲi ka tɛmɛ a kan kɔrɔla fana ye dɛ. Diɲɛ kafiru filankafo n'u ko bɛ na ni dalu dalu ye ka se ka ala ko ye tiɲɛ kuranɛ an nana i ma fɛn na kuranɛ in kɔnɔ min b'u ta in tiɲɛ dɛ. الذين يحشرون على وجوههم. Maa min b'o kunu u ɲɛdaw kan. إلى جهنم. Ni ko u fofo ɲɛdaw kan ka taa jahanama ma. أولئك شر مكانا. Olu tilamaw de ka jugu awa pilasi la dɛ. وأضل سبيلا. O de fililen dɔ fana sira la. ولقد آتينا موسى الكتاب. Ɲɛrɛ la an ye kitabu di Musa ma. وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. An y'a balima Haruna kɛ dɛmɛbaa ye ka fara a kan. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين. An ko fila ma a ye taa ka taa mɔgɔw ma. كذبوا بآياتنا. Maa min ye nakali kɛ n'an ka ayaw ye. ودمرناهم تدميرا. Wa an y'u halaki halakili la dɛ. وقوم نوح. N'u ka mɔgɔw yɛrɛ. لما كذبوا الرسل. Mun na ninnu fana ye cidenw nkalontigiya. Dɔw ye ciden kelen nkalontigiya ani ye cidenw bɛɛ nkalontigiya a bɛɛ ye kelen de ye dɛ. Cidenw bɛɛ cira ni dakuruɲɛ kelen de. La ilaha illallah batufɛn tɛ fo Ala kelen. N'i sɔnna nin ma i ye cidenw bɛɛ tiɲɛtigiya n'i banna nin ma fana i ye cidenw nkalontigiya dɛ. أغرقناهم. O kɛlen min kɛ an y'o tunu ji kɔnɔ. وجعلناهم للناس آية. An y'o kɛ kabako ye mɔgɔw ye dɛ. وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. An ye jangata labɛn tɔɲɔnikɛlaw ye min ye awa jangata diminen ye. وعادا. I ka adakaw kɔfɔ. وثمود. I ka samudakaw kɔfɔ. وأصحاب الرس. I ka kɔlɔn kɔlɔntigiw fana kɔfɔ mun tun bɛ kɔlɔn bato. وقرونا بين ذلك كثيرا. Ani waatilamɔgɔ caman olu ni ɲɔgɔn cɛ mun ka ca dɛ. وكلا ضربنا له الأمثال. Nka nin fɛn fɛn kelen kelen nana an ye misali gosi u bɛɛ kelen kelen ye dɛ. وكلا تبرنا تتبيرا. An y'o kelen bɛɛ halaki halakili la dɛ. N'a fɔra i ye n'i m'a mɛn i b'a ye dɛ. ولقد أتوا على القرية التي. Ɲɛna olu yɛrɛ nana dugu ma dugu min. أمطرت. Ni a sanjiyara. مطر السوء. Sanji juguman na dɛ. Makanka minnu bɛ ka e nkalontigiya bi u yɛrɛ taara dugu la dugu min ni tasuma sanjilama jiginna o kan n'o ye Sadumi dugu ye. Lutu ka dugu a bɛ sirabada de la Sami sira a o sira makankaw u bɛ wɔyasi U ka voyage sira bɛ tɛmɛ ni dugu in ye dɛ. أفلم يكونوا يرونها Yala olu kun t'o dugu in ye de wa? بل كانوا لا يرجون نشورا. Bila u kun tɛ kunun de jigi dɛ, u dalen tɛ saka kunun in de la dɛ. وإذا رأوك N'u ye ciden ye, إن يتخذونك o t'i minɛ foyi ye إلا هزوا. Ko yɛlɛ bonaba. Ni y'i ye dɔrɔn dugu kɔnɔ ka taama, u bɛ yɛlɛ i la de dɛ. أهذا الذي بعث الله رسولا؟ U b'a fɔ yala nin de ye maa ye wa? Ala ye maa min ci ciden ye, aw ka ciden ye nin de ye, a bɛ ka taama sen na. إن Ko n'a ɲɛ كاد ليضلنا ɛ sɔɔni a tun bɛna an fili عن ka bɔ آلهتنا an ka batofɛnw ma dɛ. لولا أن صبرنا عليها. N'an tun ma sabali a kan, a tun bɛna an bɔ an ka batofɛnw kan dɛ. وسوف يعلمون Nka sɔɔni sɔ bɛna dɔn حين يرون العذاب mun na n'u bɛna jangata ye من أضل maa min mana kɛ n'o fililen don سبيلا. Sira la, o bɛna o dɔn dɛ. أرأيت N kibaruya من اتخذ إلهه هواه ni maa min y'a ka batofɛn minɛ ani dungɔ ye, nin de ka di n ye, n b'a kɛ. أفأنت تكون عليه وكيلا؟ Yala i bɛ se kɛ sanga ye o tigi ma wa? Ayi, i tɛ kɛ sanga ye o tigi ma. Aa, e ta ye i ka ci ka lase de dɛ. N'a diyara min ye, o k'a minɛ, n'a ma diya min ye, o k'a to yen. Nka k'a fɔ awa maa min ko n bɛ n sago kɛ, min ka di n ye n b'o de kɛ, maa tɛ se k'o bɔ sira, maa tɛ se k'o kana dɛ. Aa, i yɛrɛ i yaala tɔ mana fara cɛɲi min ye, i b'o ta kɔnɔ k'i k'i ma ye. N'i ye dɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka ɲi ka tɛmɛ o kan, i bɛ kɔrɔlen fili, i b'a fɔ i ma kɔrɔlen ma awa ɲɛ fitirinkaliya dɛ, n ye dɔ sɔrɔ o ka ɲi ka tɛmɛ e kan. I bɛ kɔrɔlen fili, i bɛ kura ta. N'i ye jiri maanin dɔ ye min cɛ ka ɲi, i b'o ta, i b'o k'i ma ye. Awa n'o mɛn'i bolo, n'i nana dɔ wɛrɛ ye min ka ɲi ka tɛmɛ o kan, i b'o ta k'o k'i ma ye. Jahiliya waati ye nin de ye dɛ. Ni maa ɲuman dɔ tɔgɔ fɔra k'o ye maa ɲuman ye, awa ko lahara don na ko o bɛ delili kɛ a ka kalandenw ye, aa, i b'a fɔ ne tun b'o de ɲini, i bɛ tugu o kɔ. N'i ye san caman kɛ o nɔfɛ, kura wɛrɛ n'o sanga wulila ko walijuba dɔ bɔra yen fɛ, ɔ ko ka walijuya kɔrɔ ye ko b'a tɔ bɛɛ ta ɲɛ, a banna, kɔrɔlen i b'o bila, i bɛ taa i tugu o fana kɔ. Ɛ, maa min ko min ka di n ye n b'o kɛ, maa tɛ se k'o bilasira dɛ. N'i y'a kɛ cogo o cogo, i tɛ se k'o kana. Aa, a dan tɛ, hali tamaro yɛrɛ dumuni, dɔw tun b'o kɛ u ka batofɛn ye, ka tamaro kɔlɔ bɔ a la k'a dilan k'a kɛ tamaro dɛgɛ ye, k'a dilan k'a kɛ jirimani ye, u b'a bato. Nka ni kuma duguru la, a u bɛ na u b'a fɔ n'u ma dumuni sɔrɔ, u b'a fɔ n ma, n ma, ne ma dumuni sɔrɔ bi dɛ. Ɔ, a dun bɛ kɛ cogo di? A a b'a tɛgɛ kelen kari ka bɔ a la, a b'o dun. Aa, n'o ma ɲɛ, a bɛ tɛgɛ kelen fana kari ka bɔ a la, a b'o fana dun. Ɛɛ, n'a ma ɲɛ, a bɛ kunkolo yɛrɛ kari. Aa, walima min ko min ka di n ye n b'o kɛ, ni dungɔ batula de ka ca diɲɛ na o. Aa, kari de ka di ne ye. Aa, Ala ta mana f'i ye ka sira t'o fɛ, ciden ta mana f'i ye ka sira t'o fɛ, i ko yɛrɛ kana f'i ye yɛrɛ. An bɛ kari de nɔfɛ, a banna. Aa, a b'a nɔfɛ cogo di? Ala de y'a tɔgɔ fɔ aw ye wa ciden de y'a tɔgɔ fɔ aw ye? Ala m'a fɔ, ciden m'a fɔ, a ka d'an ye dɔrɔn, a banna. Maa tɛ se o tigi la dɛ. Kari de ka di ne ye, ne b'o de nɔfɛ, n bɛ sa a nɔfɛ. Ɔ, sa nɔfɛ sa kɛ, n'i sara nɔfɛ, i fana n'a lajɛ n'i bɛ hɛrɛ de sɔrɔ o la wala i bɛ tɔɔrɔ de sɔrɔ o la. Han, sa Ala n'a ka ciden nɔfɛ, o da ka di la dɛ. N'i sara maa nɔfɛ, han, Ala ta de ye nin ye, ciden ta de ye nin ye, ne bɛ sa o de kan. Aa, n'i sara o kan, i sara ko ɲuman kan. Nka e mana fɛn fɛn tɔgɔ mana bɔ, e bɛ girin ka da o kan. Han, fɛn mana fɛn fɛn mɛn, e bɛ girin ka da o kan, e bɛ kisi cogo di? Nin ka di n ye, n bɛ o de nɔfɛ, maa tɛ se k'o kana dɛ. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ Tari e b'a miiri de k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ hakili wala u bɛ faamuyali kɛ? Maa caman kunkolo b'o la, hakili t'o la dɛ. O tɛ faamuyali kɛ, o tɛ mɛnni kɛ. N'i y'a f'i ye cogo o cogo, a tɛ don o tulo fɛ. Han, o hakili gerennen don. Mɔgɔ caman bɛ yen, a tɛ mɛnni kɛ, a tɛ faamuyali kɛ. إن هم إلا كالأنعام. O maa sugu ninnu, u tɛ cogoya si la fo i n'a fɔ baganw dɛ. N'i b'u misali ɲini, bagan misali dɔrɔn. Ah, maa min ko min ka di n ye n b'a kɛ, ani bagan bɛɛ kelen. N'o tɛ, bagan dun yɛrɛ bɛ hal'a tigi dɔn, bagan b'a ma dɔn dɛ. بل هم أضل سبيلا. Ala k'o bila, u fililen don ka tɛmɛ bagan kan, ka bagan b'a ma dɔn. Maa min bɛ ji di dumuni ma, ɛ, dumuni di bagan ma, n'i bɛ ji d'a ma, n'a y'i ye kaban f'a bɛ kasi nɔfɛ. Bagan b'a tigi dɔn dɛ. Wulu hali ni fa dɔ nana a tɛ sɔn k'a tigi ci. A tɛ bɔ kɛ a tigi ka sɔn. Hakili b'o fɛ dɛ. E maa min n'e bann'i ma na dun, i yɛrɛ y'a dɔn Ala de y'i dan k'i ka ko bɛɛ kɛ, e taara danfɛn wɛrɛ de bila o Ala in place la. Ala ka hakɛ k'a ta k'a d'o ma. I bɛ Ala wele, i b'o fana wele. I b'i jigi dɔn Ala la, i b'i jigi dɔn o fana na. I b'i jigi sɛmɛ Ala la, i b'i jigi sɛmɛ o fana na. O ma k'i ka Ala filanan ye? Hakili t'i la dɛ. N'o tɛ ni hakili kun b'i la, i kun t'o kɛ danfɛn ye. Alam tara ila rabbika. Yala i ma yeli kɛ ka t'i ma ma wa? Kayfa madda dhilla. Cogo di n'a ye dulen bama? Walau shaa. N'a kun diyara Ala ye. La ja'alahu sakina. Kun b'o kɛ sabati fɛn ye dɛ. N'i y'a lajɛ waati dɔ la muntan bɛ se ka na. Tile funteni n'a kalaya bɛɛ bɛ tunu. Yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ yiri, yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ suma ye. N'a diyara Ala ye, a bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ ten dɛ. Summa ja'alna shamsa alayhi dalila. Kɔfɛ an ye tile kɛ dalilu ye suma kan dɛ. Ni tile bɛ yen, awa ja bɛ ye, ja bɛ dɔn. Nin ye jiri suma ye, nin ye adamaden ka suma ye, nin ye kɔgɔ suma ye. Tile de b'o jira dɛ. Ni tile tɛ yen, suma ko tɛ yen. Thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira. O kɔfɛ an n'a minɛ ka n'a ma minɛni na min ka nɔgɔ dɛ. Ja sɔgɔma fɛ a ka jan, nka ni tile ko an bɛ se, a bɛ surunya fo a bɛna sɛbɛn furancɛw cɛ. O la ni tile yɛlɛmana tugun, a bɛ janya daminɛ dɛ. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan. Ale Ala in de ye masa ye, masa min ye su kɛ sirifini ye aw yɛrɛ. Ni so de bɛ dɔn na, hali ni fini t'i la, i suturalen don dɛ, i suturalen don. Wan-nawma subatan. Ka sunɔgɔ fana kɛ lafiɲɛbɔ ye. Ni tilenna tile fɛ, ni i sɛgɛnna baara la, ka tile baara la, n'i taara ka sunɔgɔ su fɛ, ni dugu bɛ jɛ, sɛgɛn bɛɛ bɛ taa. Wa ja'ala an-nahara nushura. Ala ye tile kɛ jɛnsɛn waati ye, k'o kɛ balo ɲini waati ye. Ni dugu jɛra, bɛɛ bɛ boli ka bɔ ka t'i ka dahirimɛ ɲini dɛ. Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha. Ale Ala in de ye fiɲɛ dumanniw ci. Bushran bayna yaday rahmatihi. K'o kɛ jɛnsɛn fɛn ye, k'o kɛ sewa fɛn ye, a ka hinɛ ɲɛfɛla la dɛ. Yanni sanji ka na, fiɲɛ dumanni de bɛ ci. Ni sanfiɲɛ wulila, bɛɛ bɛ sewa dɛ. Sanfiɲɛ wulila, sanfiɲɛ wulila, mɔgɔ bɛ boli boli k'u ka bolofɛnw ta k'u fara fara ɲɔgɔn kan k'u don san kan'u gosi dɛ. Wa anzalna mina as-samaa'i ma'an tahura. An na ji jigin ka bɔ san na, ji sanima. Linuhyiya bihi baldatan mayyitan. O kosɔn an na dugukolo ɲɛnamaya n'o ye, dugukolo min jalen kun don dɛ. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman. An n'o lamin kabini fɛnw na an ye mun dan, bagan caman o na ji min dɛ. Wa anasiya kathira. Ani adamaden yɛrɛ mɔgɔ caman olu na min ji in na dɛ. Wa laqad sarrafnahu bainahum. Tiɲɛ yɛrɛ la, an ye sanji yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Liyadhakkaru. Kosɔn ka taa se ka miiri dɛ. Ka na fin aw fɛ, aw bɛ sɛbɛn k'a bɛ na aw fɛ, a bɛ tɛmɛ aw kan, a bɛ taa na, a bɛ na yɔrɔ wɛrɛ. A b'a fɛ yɔrɔ wɛrɛ, a bɛ na bɔn aw fana fɛ dɛ. A bɛ yɛlɛma yɛlɛma an ni ɲɔgɔn cɛ o cogoya in de la dɛ. Fa aba aktharu an-nasi illa kufura. Nka mɔgɔ caman banna ko fisingaleya k'a fɔ ko bɛɛ tigi Ala ye, o y'o dɔn. Nka u bɛ ban ni ka Ala barika da dɛ, k'a waleɲuman dɔn. Ayi, u tɛ sɔn o ma dɛ. Mɔgɔ caman banna o ma. Walaw shi'na. N'a kun diyara n ye. Laba'athna fi kulli qaryatin nadhira. An kun na kungosiba ci dugu kelen kelen bɛɛ la dɛ. Dugu dugu an kun na dama ciden ci a la. Fala tuti'il kafirin. Nka i kana tugu kafiriw kɔ dɛ. Wajahidhum bihi jihadan kabira. I k'u kɛlɛ ni kuranɛ ye kɛlɛ la min ka bon dɛ. Kafiriya, i kana sira d'u ma dɛ, o kɛlɛ dɛ, k'u ka segin tiɲɛ ma. Wa huwa alladhi. Ale Ala de ye masa ye. Maraja al-bahrayni. N'a ye ba fila boli. Hadha azbun furatun. Nin ye ba duman ye, a ji sumalen don, o bɛ min dɛ. Wa hadha milhun ujaj. Nin ba dɔ in dun, nin ye kɔgɔlama de ye, a ka kunna dɛ. N'i da fa la, i b'a bɔ, a tɛ se ka kunun dɛ. Wa ja'ala baynahuma barzakhan wa hijran mahjura. Camancɛ fɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ani balila min ye balifɛn ye dɛ, u tɛ don ɲɔgɔn na. Ba duman ani ba kɔgɔlama ye, u tɛ ɲami ɲɔgɔn na dɛ. Hali n'u jamana mun na n'u bɛ boli ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, i b'a sɔrɔ dalen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. U bɛ boli ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, u tɛ don ɲɔgɔn na dɛ. وهو الذي خلق من الماء بشرا. Ale Ala in de ye danni kɛ awa farikolotigi la ka bɔ ji de la dɛ. A ye hadamaden dan ka bɔ ji de la, n'o ye maniji ye. فجعله نسبا وصهرا. K'a kɛ danbe ye ani buranya. Danbe o bɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Mun bɔra siya kelen na, danbe b'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wa mun yɛrɛ ni a tɛ siya kelen ye, n'a furula ɲɔgɔn ma kaban, buranya donna aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. وكان ربك قديرا. Mori mari kɛra sebaa ye dɛ. ويعبدون من دون الله ما Musirikiw ni filankafow, u bɛ fɛn de bato Ala tana na لا ينفعهم min bato t'u nafa, ولا a يضرهم. batobaliya yɛrɛ t'u tɔɔrɔ. وكان الكافر على ربه ظهيرا. Kafiri kɔni kɛra dɛmɛbaa ye a mari kan dɛ. Ala de ye dan k'i ka fɛn bɛɛ kɛ, e ye wala in to yen ka taa fɛn wɛrɛ bato, a i y'o fisaya Ala ye dɛ. وما أرسلناك An bɛ ciden ci foyi kama إلا مبشرا ko sewaba ani ونذيرا. kungo seba. قل ما أسألكم عليه من أجر Mɔgɔ k'a fɔ ne m'aw ɲininka sara kelen na ci ka ɲi laseli la dɛ. إلا من شاء Fo n'a ye maa min أن diya يتخذ إلى ربه i ka سبيلا. sira minɛ ka t'i mari ma dɛ. N ta ɲɛ o de ye k'aw kalan ka Ala jira aw la dɛ. N'o tɛ, n tɛ sara ɲini maa bolo. Maa min kɔni b'a fɛ ka tugu Ala ka sira kɔ, n b'o de jira i la dɛ. وتوكل على الحي الذي I jigi sɛbɛ masa ɲɛnɛman kan, La masa yamutu. min n'o tɛ sa dɛ. N'o tɛ, n'i jigi da fɛn fɛn kan, n'i jigi ma kari, aa, i jigi bɛ kari dɛ. N'a ma taa k'i to, i bɛ taa k'a to dɛ. Aa, i jigi da masa ɲɛnɛman kan min tɛ sa, n'o ye Ala ye. N'o tɛ, n'i jigi da danfɛn kan, a kɛra danfɛn ɲuman ye o, a na taa k'i to wala i na taa k'a to. Ɔ, n'a taara k'i to, i ma ko sara. N'i taara k'a to, i jigi kari la dɛ. Aa, وسبح n'i ka saniyali kɛ بحمده ni ale ka tanu ye dɛ. وكفى به بذنوب عباده خبيرا. Ale wasara dugulen ye n'a ka jɔn ka jurumu ye dɛ. I bɛ fɛn bɛɛ kɛ, i b'a dogo mɔgɔ de la, nka a tɛ dogo Ala la dɛ. الذي خلق السماوات والأرض Ala min ye sanfaraw dan ni ka dugukolo dan وما بينهما ani fɛn fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ Ala ka danfɛn de ye dɛ. A bɛ Ala ka jɔn ye, a bɛ ka Ala ka marafɛn ye. A Ala jɛɲan t'u la dɛ, batofɛn t'u la dɛ. في ستة أيام. Ala ye nin bɛɛ dan tile 6 kɔnɔ, k'a daminɛ karidon ka taa tila danni na juma wula fɛ dɛ. Danfɛn laban, o y'an fa Adama de, ale danna juma lasara kɔfɛ. ثم استوى على العرش. O kɔfɛ, a dala kɛɲɛna larasi kan. Daya kɛ cogo min n'a yɛrɛ b'o dɔn dɛ. An t'o ɲɛɲini yɛrɛ k'a fɔ Ala a da kɛra cogo di. Ayi, k'a fɔ a ma da kɛɲɛ fana, n'i y'o fɔ, i y'Ala nkalontigiya dɛ. الرحمن Hinɛ masa de ko don. فاسأل به I خبيرا. ka dugulen masa ɲininka o la dɛ. Dugulen ye jɔn ye? Dugulen ye Ala yɛrɛ de ye dɛ. Ala yɛrɛ de b'a yɛrɛ dɔn. A yɛrɛ ye min fɔ a ka mankutu la, i ka da o la. Tu'min bihi kama ja. Ala tɔgɔ nana cogo min na, da la ten nɔ. A ka mankutu nana cogo min na, da la ten nɔ. A k'a da kɛnɛ larasi kan, i fana b'a fɔ a da kɛnɛ larasi kan. A ko su a bɛ jigin ka na kabakolo fɔlɔ la, ciden ko tɛ, i fana b'a fɔ su a bɛ jigin ka na kabakolo fɔlɔ la. A jigin cogo o tɛ ma, i t'o ɲɛɲini. A ko amintum man fi sama, a dala masala min bɛ sanfɛ wa? E b'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ sanfɛ. Nka kana fɔ k'Ala tɛ sanfɛ dɛ, i n'a fɔ tawhid sariatigiw ye awa o de fɔ k'u b'Ala saniya k'a a fisaya yɔrɔ ma. Hali n'Ala yɛrɛ ko a bɛ yɔrɔ min na, olu ko a tɛ yen. Ko Ala ka bon yɔrɔ ma. U fili la. O ko Ala tɛ sanfɛ, ko a tɛ duguma, k'a tɛ kɔrɔn, a tɛ tilebi, a tɛ baba, a tɛ bani, a tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ kuma ni nɛn tɛ, a bɛ mɛnni kɛ ni tulo tɛ, a bɛ yeli kɛ ni ɲɛ tɛ. O y'a bɔ ye wa? A y'o bɛɛ bɔ ye? I filila dɛ. K'Ala tɛ yɔrɔ si, k'a ka bɔ yɔrɔ ma, wala n'a fɔ k'a bɛ yɔrɔ bɛɛ. Ɛ, a bɛ yɔrɔ bɛɛ, Ala tɛ se k'a fɔ k'ale bɛ yɔrɔ bɛɛ wa? Ala ko istawa ala al-arsh, k'a da kɛnɛ larasi kan, a fɔ ta dɔrɔn a b'a la. Arsala tigi ko istawa ala al-arshi bi zatihi wa fi kulli makanin bi ilmihi, k'a da kɛnɛ larasi kan n'a yɛrɛ jati ye, nka a bɛ yɔrɔ bɛɛ n'a ka dɔnni ye, ka dɔnni bɛ fan bɛɛ, fɛn tɛ dogo a ma. Ɔ, nin de ye suna dunkɛw ka taasira ye. Ala mankutu n'a tɔgɔw, i ka da la komi a fɔra cogo min na. Nka maa minnu b'a fɔ k'Ala tɛ sanfɛ, e Ala ko amintum man fi sama. A danna masa la, masa bɛ sanfɛ. Ha, a nana hadisa la ko la ilaha illallah. Tuma min na ni Nabila Musa ko Ala ma ko tɔgɔ fɔ n ye, n b'i wele ni tɔgɔ min ye, Ala k'a ma ko Musa, n'i bɛ n wele, bɛ n wele ni la ilaha illallah ye. E, a k'i ka jɔn bɛɛ bɛ nin fɔ, ka mɔgɔ tɛ silamɛ n'i ma nin fɔ. Ne b'a fɛ i ka tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen de di yan, tɔgɔba dɔ de di yan, tɔgɔ ɲumanba dɔ. E, Ala ko Musa ma ko i ɲɛ bɛ la ilaha illallah in na, kana jɔ an na dɛ. Ni kabakolo n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ ni ne Ala sen taara, n'i y'o bila ja fan kelen na, ka dugukolo n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ fara a kan, han, ka la ilaha illallah bila fan kelen, ko la ilaha illallah b'a bɛɛ fɛsɛ. A ko sanfɛta la ko kabakolo n'a a kɔnɔnafɛn bɛɛ ni ne Ala sen taara, nka dugukolo ta la, a m'a fɔ ne Ala sen taara dɛ. O la i b'a dɔn k'a fɔ Ala bɛ sanfɛ dɛ. Dɔ nana k'a ka jɔnmuso, a b'a fɛ k'a hɔrɔnya, ko ciden k'a contrôler ni mumini don. Ciden ko jɔnmuso in ma, a ko Ala bɛ min? A y'i bolo kɔrɔ ka taa sanfɛ, ko Ala bɛ sanfɛ. A ko ne ye jɔn ye? A ko e ye Ala ka ciden de. A ko jɔntigi ma, a ko a hɔrɔnya, ko nin ye mumini ye. O y'a dɔn ko Ala bɛ sanfɛ. Nka an ka tilebi jamana in na, n'i sigira kalanbaaw kɔrɔ, ɛɛ, wuli ka t'i mako la dɛ. U tɛ foyi dɔn Ala ko la. U bɛ Ala ko yɛrɛ gɛn ka bɔ, ka Ala ko yɛrɛ ban pewu k'i sigilen to. Kalanbabaw don dɛ. N'u donna tawhidi la dɔrɔn k'u bɛna wajuli kɛ tawhidi kan, wuli ka b'u kɔrɔ dɛ. U bɛ Ala yɛrɛ gɛn ka bɔ yen pewu. U bɛ nin manamana kuma in de fɔ. Aa, a tɛ sanfɛ, a tɛ duguma, a tɛ kɔrɔn, a tɛ tilebi, a tɛ baba, a tɛ bani, a tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ kuma ni nɛn tɛ, a bɛ mɛnni kɛ ni tulo tɛ, a bɛ yeli kɛ ni ɲɛ tɛ. Ɛ, n'i ko karamɔgɔ, an kɔntɔrɔ filila dɛ, a tɛ yɔrɔ si. Ɛ, o ma f'i ye dɛ. Ɛ, e ko a bɛ min? A yɔrɔ ma fɔ. Aa, an kɔni kɔnɔrɔ filila. Ɔ, n'i kɔnɔrɔ filila ka ban, yaala don. Aa, ko Ala tɔgɔ de ko kɔnɔrɔ fili masa. Nin ye taatili de. Ala yɛrɛ y'a yɛrɛ bila yɔrɔ min na k'a bɔ yen pewu. Aa, ka Ala ko kɛ komi fɛn fu, fɛn gansan. Nin ye kabako ye dɛ. Nin de minen don tilebi kalanba in caman kunkolo la. Tawhidi ashariya fili don dɛ. N'i sara a kan, i sara fili la. Sunamɔgɔw ka taabolo tɛ, mazabu naani si ka taabolo tɛ nin ye. N'i k'i ye Maliki ka ye, sagi ka taa Maliki ka sira fɛ. Cɛ nana ka na Maliki ɲɛna ɲininka nin aya in na kalanyɔrɔ la, ko Ala ko istawa ala larsi, ko kayfa istawa? Ah, Maliki ko al-istiwa ma'lum wal kayfu majhul. A ko wa su'alu anhu bid'a. Ala ko a dakɛɲɛ na, e bɛɛ bɛ dakɛɲɛ dɔn. Dakɛɲɛ kɔni kan bɛɛ la, o dɔnnen don, nka Ala ta kɛcogo dɔnnen tɛ dɛ. Laysa kamithlihi shay'un, foyi tɛ komi Ala. Nka ka ɲininkali kɛ a kɛcogo yɛrɛ la, a ko ye bidiya de. O mama ciden ɲininka yala Ala dakɛɲɛ na cogo di? Ma yala ye dɛ. Ala ka foyi ni danfɛn ta tɛ kelen ye. Dara dɔrɔn, Ala ko a dakɛnɛ larasi kan, i fana b'a fɔ a dakɛnɛ larasi kan. E ta ye i k'a fɔ komi Ala y'a fɔ cogo min na. Nka n'a bɔ i ye, e kana fɔ ko a kɔrɔ ta la larasi kan dɛ. Han, istawa kɔrɔ de ko a kɔrɔ ta la wa? Ka Ala ka kuma yɛlɛma ko istawa kɔrɔ de istawla. E, Ala tɛ se ka istawla fɔ, c'est ciden tɛ se ka istawla fɔ dɛ. Ala y'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ ko istawa, e ta ye dɔrɔn a fɔ istawa, a banna. Ala k'a ɲɛda, i b'a fɔ a ɲɛda. A k'a bɛ jigin, i b'a fɔ a bɛ jigin. Wa jaa rabbuka, i ma bina lahara dɔn na, wal malaku saffan saffa, k'a sɔrɔ maliko bɛ saba. E ko ko Ala tɛ, e Ala tɛna dɛ, kan'o fɔ dɛ. Ala tɛ déplacer, danfɛn de bɛ déplacer. Jɔn de ye déplacer f'u ye? Ala yɛrɛ ko ko a bɛ na, a fɔ Ala bɛna, a banna. E ka da o ma sa. A na cogo, ale yɛrɛ b'o dɔn. A bɛ déplacer o, a tɛ déplacer o, a bɛ na kɔni. Ɛɛ, ne kabako ye dɛ. Adamadenw y'u yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ. Wa kalanbabaw de donna nin hakilila in na dɛ, nin baji in kɔnɔ, fo ka taa to a kɔnɔ. U filila, u y'u ka kalandenw fili. Aa, n'a dun donn'i kunkolo la, n'Ala ma fara i kan, i bɛ sa a la dɛ. Aa, Ala y'a yɛrɛ bila yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɔ o bɛɛ la. O bɛ Mali la wa? Ko Mali wa? Tawhidi jumɛn bɛ tilebi jamana in na ka taa dun? An ka tilebi jamana in bɛɛ ka hakilila ye nin ye. A kalanba n'ala ye maa minnu kisi dɔrɔn kelen kelen, o de ye sunnamɔgɔw ka tawhidi faamuya. Madhabu naani n tigiw ka tawhidi, o de o y'a faamu komi ciden y'a faamu cogo min na. Ciden y'a fɔ a ka sababu ye cogo min na, a banna. Maa minnu wasara n'o ye, o bɛ mɔgɔw la kelen kelen de. N'o tɛ a kalanba in caman bɛ yen nɔ, ni a ko a bɛ sali cogo fɔ, i sigi k'a lamɛn. N'a k'a bɛ sun cogo fɔ, i sigi k'a lamɛn. N'a k'a bɛ hiju kɛ cogo fɔ, i sigi k'a lamɛn. Nka n'a donna tawhidi la kaban, wuli ka t'i mako la. A tɛ fosi dɔn a la. Hali la ilaha illallah kɔrɔ a t'a dɔn. Tilebi kalama caman bɛ yen, la ilaha illallah kɔrɔ o t'a dɔn dɛ, u b'a fɔ kɔni, nka u t'a kɔrɔ dɔn. N'u y'a kɔrɔ dɔn don o don, u bɛ ban k'a fɔ. I m'a ye Maka musirikiw banna k'a fɔ, ha? Ko sabu olu bɛ ka maa minnu wele ko la ilaha illallah ko k'o dabila, k'olu dun tɛna o dabila. U banna ka la ilaha illallah fɔ. N'i ye la ilaha illallah fɔ kaban, batofɛn tɛ fɔ a la, a kɔrɔ n tɛ foyi wele, n tɛ danfɛn ɲuman wele, n tɛ danfɛn jugu wele. Ne ka wele ta Ala kelen. N tɛ n jigi da danfɛn ɲuman kan, n tɛ n jigi da danfɛn jugu kan, n jigi bɛ Ala kelen de kan. N tɛ kantigɛli kɛ danfɛn ɲuman ye, n t'a kɛ danfɛn jugu ye. Ne bɛ kantigɛli kɛ ni Ala de ye, n b'a kɛ Ala de ye, n b'a kɛ ni Ala tɔgɔ de ye. Bon, Ala ni dɔ wɛrɛ bɛ mun fɛ? N'u y'a dɔn ko la ilaha illallah y'u gɛn ka b'u ka baara in de la, u bɛ ban la ilaha illallah fɔli la. Sabu olu tɛna o dabila. N'u talonna fɛn wɛrɛ, n'u banana fɛn wɛrɛ, n'u ka bolifɛn sira bila fɛn wɛrɛ. A ɲumanw b'a fɔ ko an y'a to Ala ni kari ma, an y'a to Ala ni kari ma, an y'a to Ala ni karo ma, o y'a ɲumanw ye. N'o tɛ a jugumanw yɛrɛ, olu tɛ hali Ala tɔgɔ fɔ yɛrɛ. An y'a to kari su ma, an y'a to kari su ma, an y'a to kari su ma, an y'a to kari su ma. Olu bɛ Ala tana dɔrɔn de wele. Wa ni u y'a dɔn don o don ko la ilaha illallah ko i k'o de dabila, u tɛ sɔn ka la ilaha illallah fɔ. Tawhidi ma faamuya dɛ. Maa caman b'a fɔ ko tawhidi faamuyara, u ma faamuya dɛ. E ci de ye san 10 kɛ ka mɔgɔw kalan min kelen na, saliko tɛ yen, sunko tɛ yen, hiju kelen ko tɛ yen. Han, tilebi kalanbaaw yɛrɛ, u tɛ kuma tawhidi yɛrɛ kan fiyewu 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 fiyewu, o tɛ kuma kan yɛrɛ. N'a kelen kelen min k'a bɛ kuma kan don min na, a b'a tɔ bɛɛ nɔɔni, a b'a ala yɛrɛ bɔ pewu. N'i ko i kɔnɔrɔ fila, ɔhɔ, k'i y'ala dɔn sisan nɔ. N'i ma kɔrɔ fili, i ma ala dɔn. N'i kɔnɔrɔ fili ala ko la, ɔhɔ, o de ye ala dɔnni ye. Ko ala tɔgɔ kɔnɔrɔfili masa, ko ala tɔgɔ de ye kɔnɔrɔfili masa. Kɔnɔrɔfili masa, a y'o tɔgɔ ye, a ye ala tɔgɔ la. Hali mun yaala la ka ala tɔgɔ ɲini kuranna ni hadisa kɔnɔ ka 99 sɛbɛn, a kɔnɔrɔfili masa taara dɛ. An kɔni m'o yaara. Kɔnɔrɔfili masa, ala m'o tɔgɔ in d'a yɛrɛ la dɛ. Wa nin ye tilebinmɔgɔw ka tɔgɔ de ye, u b'ala wele ten dɛ ko kɔnɔrɔfili masa. Kabakoba. Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma, ala k'an n'u kana, ala k'an n'u bɛɛ sababa ma. Naam. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن، ni fɔ b'a k'u ma a ye sujudi hinɛ masa ye، قالوا n b'a fɔ de، وما الرحمن؟ hinɛ masa ye jɔn ye؟ أنسجد Yala an ka sujudi wa لما fɛn تأمرنا؟ ye i b'a ɲamara ni min ye. وزادهم نفورا. Ni sen k'u jiri nun kɔrɔtala bɛ muruti ka taa fɛ. Ne ko ma a ye sujudi bi hinɛ masa ye, makankaw k'a fɔ ala tɔgɔ ye rahmanu ye, olu ma sɔn ma. Ko ala tɔgɔ ye Alahu de. Ko ciden b'a fɔ maa kana fila wele, ko ala yɛrɛ bɛ ala waati a n'a fɔ ala, waati a n'a fɔ rahman. Ko rahmanu k'o tɛ fila ye wa? Ala k'o tɛ fila ye dɛ. Ciden k'o tɛ fila ye dɛ. Ala ani rahman a bɛ ye fɛn kelen de. Ala arrahman arrahim a bɛɛ ye kelen de. Ko rahman kɔni tɛ ala tɔgɔ la o. K'olu bɛ rahman kelen de dɔn, Yamama rahman. Cɛ dɔ tun bɛ Yamama, o ye funansɛrɛba ye, a b'i dɔn, a t'i dɔn, a b'i sɔn, o y'a tɔgɔ da ko rahman. Ko ciden yɛrɛ bɛ o de wele. Ciden ko ayi, ne bɛ ala kelen de wele, o de ye ne ma ye, ne tɛ danfɛn wɛrɛ wele. Musailamatu Kazab de don wa? Ayi, Musalima kɔni tɛ, ale y'a yɛrɛ kɛ naman de ye. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. Ala ko masa ka hɛrɛ jirilen don, masa min ye siraw kɛ san na dɛ. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Ka tinɛ kɛ sankolo la ani kalo min nɔrɔlen don dɛ. Siraw caman de bɛ sanfɛla in na. Dɔlɔ in bɛɛ n'a dama sira, tile n'a dama sira, kalo n'a dama sira, dɔ tɛ don dɔ ka sira la, dɔ tɛ don, dɔ tɛ to dɔ la dɛ. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة. Ale de ye su ni tile kɛ falen falen fɛn ye dɛ. Su bɛ taa, tile bɛ na, tile yɛrɛ bɛ taa, su bɛ na dɛ. لمن أراد أن يذكر. A y'o kɛ maa ye, maa in mana laɲini k'i ka taasi ka miiri. أو أراد شكورا. Wala n'i ye barikada laɲini. Wa ninnu bɛɛ k'u ɲɛ i ka waaju n'o ye, i ka Ala waleɲuman dɔn dɛ. Ala bɛ dɔn n'a ka kabakow de, Ala bɛ dɔn n'a ka danfɛnw de ye dɛ. وعباد الرحمن الذين Hinɛ masa ka jɔnw, o de ye jɔn ye يمشون على الأرض mun bɛ هونا. taama dugukolo kan dɔɔni dɔɔni dɛ. N'i taamatɔ ye, i b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye Ala mɔgɔw ye. U bɛ taama dugukolo kan dɔɔni dɔɔni, o tɛ taama dugukolo kan ni awa o ka fanga ye, ni yɛrɛ bonya ye, ka samara da kelen don i sen na ka to k'i sen kɛ dugukolo la karaw karaw karaw, i n'a fɔ i bɛ taa mɔgɔ de minɛ. Ayi, taama dugukolo kan dɔɔni dɔɔni, Ala ka danfɛn dɔ don. N'o وإذا tɛ, n'i panpanna kan i mana jigin, i bɛ taa sɔrɔ yen nɔ dɛ. N'i jiginna dugukolo jukɔrɔ, a t'a to i la dɛ. Ka dɔn kɛ dugukolo kan, k'i panpan, k'i cun dugukolo kan, k'i i kamalenba taama, k'i yɛrɛ bonya taama, n'i jiginna don o don, a b'i bisi fo k'i kalakaw, i kalakaw fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ala ka jɔn ɲumanw taama cogo t'o ye dɛ. N'olu bɛ taama, u bɛ taama sira kɛrɛfɛ, u bɛ taama de dɔɔni dɔɔni. وإذا خاطبهم الجاهلون Wa ni kɔdɔmaliw ye kuma ɲɔgɔn fana, قالوا سلاما. N b'a fɔ kisi. I ni maa de ka kuma, maa min bɛ ko faamuya. Ni maa min tɛ ko faamuya, n'o ye kuma bila i la, a fɔ n ka kisi ɲɔgɔn ma. I ni ka sira, ni fana ka sira. Kodɔnbali, kana i yɛrɛ bila a fɛ dɛ. N'i ye i yɛrɛ bila kodɔnbali fɛ kuma na dɔrɔn, i fana kɛra kodɔnbali ye. Maa kodɔnbali, n'a ko a bɛ sɔsɔli kɛ n'i ye, tɛmɛ a na. A fɔ ne taara koyi, kana a lamɛn. Ni man bɛ faamuya ɲini, i n'o de bɛ sigi, a b'a ka faamuyaw jira ɲɔgɔn na. Ne ko a bɛ bɛn, n ka dalu filɛ nin ye. Ɔ, e k'a tɛ bɛn, i ka dalu don. An karamɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ ko a tɛ bɛn. Ɛ, an karamɔgɔ ye jɔn ye? Ɛ, e t'an karamɔgɔ dɔn, jamana bɛɛ b'an karamɔgɔ dɔn. A karamɔgɔ, an bɛ karamɔgɔ dɔn n'i tɔgɔ bɛ kitabu kɔnɔ de. Ala m'i karamɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye, ciden m'i karamɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye. Wa an tɛ se ka ciden ta bila k'i karamɔgɔ ta ta. Ciden ka kuma de ye nin ye. I y'a mɛn wa? I sɔnna wa, i ma sɔn? Ɔ, n'a bɛ tiɲɛ ɲini, a bɛ sɔn dɛ. Karamɔgɔ kuma tɛ se ka ciden ka kuma wuli, a tɛ se ka Ala ka kuma wuli. Ɔ, nka ni maa min tɛ ɲɛ kodɔnbali ye, o tɛ sɔn ma o. N'i ko a ka dalu jira ɲɔgɔn na, ayi, o kɔni bɛ mankan de kɛ dɔrɔn. An karamɔgɔ tɛ wuli, an karamɔgɔ ta tɛ wuli, an karamɔgɔ ta ye wulibali de, o ye wulibali de. Hali makan o tɛ wuli, hali makan a tɛ wuli. O ye de ka kuma ye. Karamɔgɔ ta tɛ wuli hali makan. Ɛɛ, i karamɔgɔ ka bulon kɔnɔ, a bɛ wuli. An tɛ bɔ hali bulon yɛrɛ kɔnɔ dɛ, i karamɔgɔ ta bɛ wuli. I bɛ Ala ta de fɔ ka ciden ta fɔ, o da kɔni tɛ wuli. O de ye wulibali ye. Ala ta de ye wulibali ye, ciden ta de ye wulibali ye. Nka e karamɔgɔ ta wulibali, e karamɔgɔ ta b'ara de, o tɛ taara. O diina, i karamɔgɔ ta taara, ne karamɔgɔ ta taara, ale fana karamɔgɔ ta taara. Diina ye Ala ni ciden ta de. Ciden de bɛɛ karamɔgɔ ye. N'i ye ciden nɔ bila dɔrɔn k'i karamɔgɔ ta, i filila. Bi m'a to a wulila, a b'a fɔ a ka bulon kɔnɔ, kabini a ka bulon in kɔnɔ, a wulilen don. N'i ye Ala ta kɔni fɔ, ayi, n'i taara yɔrɔ yɔrɔ, o tɛ wuli. Hali makan o tɛ wuli. Ciden ta, n'i taara yɔrɔ yɔrɔ, o tɛ wuli. Nka i karamɔgɔ ta tɛ wulibali ye dɛ, bɛ wuli. والذين Maa minnu يبيتون لربهم سجدا وقياما. N'u bɛ si sujuduba ye, o mari ye ani jɔba ye, Ala y'olu de tanu. O de Ala ka jɔn ɲumanw ye. Mɔgɔ bɛ sunɔgɔ jala waati min na, n b'a sɔrɔ olu mɛrilen don u ka so selekɛnin na, n b'a la ka Ala wele dɛ. O jɔlen, o birilen, u tɛ turulen dɛ. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب Maa minnu b'a la k'a fɔ جهنم an tigi Ala, i ka jahanama jankata yɛlɛma ka bɔ an ma dɛ. U bɛ jɔrɔ, u bɛ hami, u b'u ka ɲumankɛ na, nka u siranlen don dɛ, sabu i bɛ batu la, yala a minɛna wala a ma minɛ, i bɛ ɲumankɛ la, a minɛna wala a ma minɛ, i t'o dɔn dɛ. O b'a la ka Ala wele, n b'a fɔ Ala, i ka jahanama yɛlɛma ka ban ma dɛ. إن عذابها كان غراما. N k'a dɔn jahanama jankata a kɛra ka ni fɛn ye dɛ, bɛɛ kan k'i yɛrɛ ɲini a na dɛ. إنها ساءت مستقرا Jahanama kɔni ومقاما. juguyara sabati yɔrɔ ye ani sigiyɔrɔ ye dɛ. N'Ala ye maa min sabati yɔrɔ kɛ jahanama ye, aa, o ye sabati yɔrɔ jugu ye dɛ. Ala k'an kisi a ma. والذين إذا أنفقوا Maa minnu n'u ye depasili kɛ, لم يسرفوا o tɛ tiɲɛni kɛ, ولم o يقتروا tɛ bakiliya kɛ, o b'a kɛ k'a kɛɲɛ, وكان بين ذلك o قواما. bɛ kɛ cɛmancɛ fɛn ye olu ni ɲɔgɔn cɛ. N'i kɛra dutigi ye, i ka jateminɛ kɛ baloko la. Ni balo n'a bɛ ka caya don o don, a tɔ bɛ taa bɔn, dɔ bɔ a la. N'a bɛ dɛsɛ fana, ni sokɔnɔmɔgɔ bɛ kɔngɔ, dɔ fara a kan dɛ, i k'a dafa. Ciden kɔ, a wasara junumu ye i ka maa ka balo minɛ ka a bali a la. Maa min n'i bɛ o balo, i ka balo, i ka kɔlɛ k'u ka balo tigɛ k'a dɛsɛ o la, o ye junumuba de ye dɛ. I bɛ k'i ka kɔlɛ balo ni fɛn min ye, i bɛ baraji de sɔrɔ a la. I bɛ min di i muso ma, i muso ka balo, diyagoya dɔ ye ka i k'a kɛ, nka n'i y'a kɛ fana, i bɛ baraji de sɔrɔ dɛ. I tɛ pɛrɛ da la. I denw, i b'a la k'u balo, i bɛ baraji de sɔrɔ a la. O la, kana balo dɛsɛ o la, kana a kɛ don o don k'a di ko a caman b'i bolo dɛ, a bɛ a tɔ bɛ taa bɔ don o don, o tɛ fɛn ɲuman ye dɛ. Ala ka jɔn ɲumanw, olu ka baara t'o ye. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Ala ka jɔn ɲumanw, a bɛ k'olu de tanu ko olu kɔni tɛ batufɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan dɛ, olu b'Ala kelen de wele. I y'a mɛn wa? Wara mɔgɔ min bɛ fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan, o si tɛ Ala ka jɔn ɲuman ye, filankafɔ wala kafiri. Ala ni kariw, a fɔ baw silamɛ tɛ dɛ. Ala ni kariw, Ala ni kariw, Ala ni kariw da yɛlɛ yɛlɛ ko Ala ni kari, i sen tɛ silamɛya na dɛ. Ala bɛ k'a ka jɔn ɲumanw n tanu yan nɔ, k'u tɛ foyi wele ka fara Ala kan, o da yɛlɛ yɛlɛ, u b'Ala de wele dɛ. U bɛ tugu jɔn kɔ batu kɛcogo la, ciden sallallahu alaihi wa sallam. Batufɛn Ala kɛlɛ, tugu n fɛ batu cogo la, ciden kɛlɛ. ولا يقتلون النفس التي O tɛ nin faga ni min حرم الله n'Ala y'a fagali haramuya إلا بالحق. O ka kɛ n'a hakɛ dɛ. Ala ye ni min fagali haramuya, o ye ni silamɛ de ye dɛ. Mɔgɔ min ye silamɛ ye, a tɛ bɛn i k'o faga fo fɛn saba dɛ. ولا N'a ye silamɛ faga, يزنون. i bɛ n'a ye silamɛ faga, i b'a faga ɲɔgɔn ɲɛ, o ye kisasi ye. Wala ni silamɛ don, ni a ye jɛnɛya kɛ a furulen kɔfɛ, a bɛ faga, a bɛ bɔn kaba la ni k'a faga. Wala silamɛ don, a murutila ka bɔ silamɛya na, aa, o a bɛ faga dɛ. Silamɛ bɛ faga ni nin sababu saba in dɛ. N'a bɔra nin saba la, a tɛ bɛn i ka silamɛ faga dɛ. ولا يزنون. Minnu ye maa ye, Ala ka jɔn ɲuman ninnu ye maaw ye, o tɛ jɛnɛya kɛ dɛ. Jɛnɛya, mumini tɛ sɔn a ma. Muminiya sɔn tɛ jɛnɛya ye dɛ. ومن يفعل ذلك Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kɛ, يلقى أثاما. I bɛ jurumuba, i b'o bɛn lahara don la dɛ, i bɛ taa jurumuba de sɔrɔ i ɲɛ. Jɛnɛya, Ala ma sɔn a ma dɛ. Sariya si tɛ yen min sɔnna ka jɛnɛya ni k'a daga. Abdulayi bin Mas'ud, Ala ka diya ma, a ko dɔw la k'u ye ciden ɲininka nɛɛma ni kisi ma, ko la jurumu jumɛn de ka bon ka tɛmɛ jurumu bɛɛ kan? Ko ciden ko, i ka sina kɛ Ala ye k'a sɔrɔ Ala de y'i dan. Ala kelen de y'e dan, e ka tila ka sina fara Ala kan. Ala de y'i dan, o de y'i ma ye. N'i bɛ weleli kɛ, Ala wele. N'i b'i jigi dɔn, i jigi dɔn Ala la. N'i b'i jigi sɛmɛ, jigi sɛmɛ Ala la. Danfɛn kana sɔrɔ i bolo i bɛ min k'i jigi ye dɛ. Wara ka fɛn fara Ala kan, o de ka jugu Ala sɔsɔ bɛɛ ye, filankafoya. Ko ale ko, awa, o kɔfɛ jumɛn? A ko a kɔfɛ, i k'i den faga siran kɔ sa kana dumuni k'i nɔfɛ. K'i den faga ko a balo t'i bolo. Ni denw cayara, ka dɔ faga ka b'o la, i n'a fɔ dɔw b'a kɛ ten. Ko ale ko kɔfɛ jumɛn? A ko o kɔfɛ, i ka jɛnɛya kɛ ni sigiɲa muso ye. Jɛnɛya ka jugu, nka k'a kɛ sigiɲa muso fɛ, o fana ka jugu ka tɛmɛ jɛnɛya tɔ kan. Tigɛ sɔnna bɔra dɛ. Wa k'a kɛ i ka zumarami fɛ, o fana ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan. O la, jɛnɛya tɛ fɛn ɲuman ye. يضاعف له العذاب يوم القيامة. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye filankafoya kɛ, wala i ye maafa de kɛ, wala i ye jɛnɛya de kɛ, a jangata bɛ jiidi o tigi ye dɛ lahara don na. ويخلد فيه مهانا. Wa a tigi bɛ don min jangata kɔnɔ, a dɔgɔyalen dɛ. Illa man taaba. Fo ni maa min tuubira dɛ, n'a tɔ i tun bɛ filankafiya kɛ, i tuubira k'a dabila. Filankafiya ka jugu tiɲɛ dɔ kɛ, nka n'i tuubira don min na, Ala bɛ yafa i ka kɔrɔlen bɛɛ la dɛ. Wa amana. Aa ka limaniya. Wa amila amalan salihan. Ka baara kɛ baara ɲuman na. Baara ɲuman ye jumɛn ye? Baara min bɛnna ciden ta ma sallallahu alaihi wasallam n'a khalasila. N bɛ fɔ o de ma baara ɲuman. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Olu tilamaw Ala b'u ka jugumanw falen ɲumanw de la dɛ. K'i to filankafiya la, i ye juguman fɛn fɛn kɛ n'i tuubira, Ala b'i ka juguman in bɛɛ yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ ɲuman ye k'a d'i ma. K'i to kafiriya la, i ye juguman fɛn fɛn kɛ n'i tuubira don min na, Ala b'i ka juguman kɔrɔlen bɛɛ falen k'a bɛɛ kɛ ɲuman ye dɛ. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ala kɛra jurumu sutura masa ye, Ala kɛra hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. Wa man taaba. Ni maa min tuubira dun. Wa amila salihan. Ni ka baara ɲuman kɛ. Fa innahu yatubu ila Allahi mataba. O tigi kɔni bɛ segin ka taa Ala ma segili la dɛ. Walladhina la yashhaduna az-zura. Ala ka jɔn ɲumanw de ye mɔgɔ ye, maa minnu tɛ seereya nkalon na dɛ, nkalon seereya u tɛ sɔn o ma dɛ, u bɛ seereya tiɲɛ dɔrɔn de kan, u bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ. Wa idha marru bil-laghwi. Wa n'u tɛmɛna baatara ko la fana. Marru kirama. U bɛ tɛmɛ u maabalama dɛ, baatara ko baatara ko, u t'u sen don a la, u t'u da don a la. Ɲɛnajɛ kuntanko balontan ɲɛnajɛ ni Ala ka jɔn ɲuman bɛ tɛmɛ ni baatara ko ninnu na, u bɛ tɛmɛ u maabalama, u t'u da don a la, u t'u sen don a la. Damu jouer, mariage bɔ, sobon, parier, Ala ka jɔn ɲumanw da tɛ nin si la. Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim. Maa minnu fana yɛrɛ n'u hakili jiginra k'u waaju n'u mari ka kabako ye. Lam yakhru alayha summan. U tɛ bi a ka tulogɛrɛw ɲɛ ani fiɲɛtɔ dɛ. N'Ala ta fɔr'u ye dɔrɔn, u bɛ dara, u b'a minɛ n'u tɛgɛ fila ye, u bɛ baara kɛ n'a ye. O de ye Ala ka jɔn ɲumanw ye dɛ. Wala ni fɛn fɛn fɔra ye, n'o ma bɛn e ka laada ma, e ko e t'o la. N'o ma bɛn e karamɔgɔ ta la, e ko e t'o la. I tɛ Ala ka jɔn ɲuman ye dɛ. Ala ka jɔn ɲuman, n'Ala ta fɔra dɔrɔn, a b'a fɔ n sɔnna. Ni ciden ta fɔra a ye dɔrɔn, a b'a fɔ n sɔnna dɛ. Walladhina yaquluna rabbana. Minnu de ye mɔgɔ ye, maa minnu u b'a fɔ an tigi la. Hab lana min azwajina. I ka nin nin k'an ye kabini an furumusow la. Wa dhurriyyatina. A n'an bɔnsɔnw na. Qurrata a'yunin. Ɲɛnajɛw na, i ka musow kɛ an ɲɛnajɛlaw ye, i k'an denw kɛ an ɲɛnajɛlaw ye. Waj'alna lilmuttaqina imama. I k'an kɛ ɲɛmɔgɔ ye, Ala ye siran ye jɔn ye dɛ. Ala ka jɔn ɲuman, u bɛ hami n'u yɛrɛ ye cogo min na, u bɛ hami n'u muso ye ten nɔ, u bɛ hami n'u denw ye ten nɔ dɛ. I musow ani denw u ka kɛ ɲɛnajɛlan ye, o ye jumɛn ye? I k'u ye Ala ko sira kan komi i yɛrɛ b'a kan cogo min na. E yɛrɛ bɛ Ala ko sira la cogo min na, i muso fana b'a la ten, i denw b'a la ten nɔ, o de ye ɲɛnajɛ ye dɛ. Nka an ta in tɛ dɛ. Du kɔnɔna falen don musow ni denw na, u bɛɛ ɲaaminen ɲɔgɔn na, mankan bɛ fan bɛɛ fɛ, dun ka fa o sɔrɔlen bɛ. Ko karisa ka so ko ɲɛnajɛ bɛ yen dɛ, karisa ka du ɲɛnajɛ bɛ yen, o ye ɲɛnajɛ fu de ye. N'a sara a bɛɛ bɛ fara fara, a tɛ ɲɔgɔn ye fo jahanama kɔnɔ. Tɛ ɲɛnajɛ ye dɛ. Ɲɛnajɛ ye Ala ko bɛ du min kɔnɔ dɛ. Dudenw Ala ko b'a bɛɛ bolo. N'i ye cɛw ye, i b'a fɔ musow ka girin olu ye. N'i ye musow ye, i b'a fɔ denmisɛnw ka girin olu ye. O kɔni a bɛ o de ye ɲɛnajɛ ye. A bɛ diɲɛ sigi ɲɔgɔn fɛ, a bɛ taa lahara sigi ɲɔgɔn fɛ. Ka du falen don ɲimi ɲama na, n t'a si dɔn dama ka du fa o la. Ɲɛnajɛ tɛ dɛ. Dɔnkilikan bɛ yan, misikikan bɛ yan, dɔnkɛ bɛ yan fɛ. Ko e ko kari ka so ko ɲɛnajɛ bɛ yen dɛ. N'i donna ale ka so kɔni, i b'a fɔ ko a kɔɲɔ de bɛ yen nɔ. Don o don n'i donna, i b'a fɔ kɔɲɔ de bɛ yen, ko ɲɛnajɛ bɛ yen. Ɲɛnajɛ tɛ nin ye dɛ, nin ye ɲɛnafin de ye, nin ye ɲɛnafin de ye. Ni saya y'aw sɔrɔ, o y'aw faralen ye, a banna pewu pewu, fo jahanama kɔnɔ sa dɛ. Nka ɲɛnajɛ ye min ye, Ala ko ɲɛnajɛ b'o de la. A bɛ diɲɛ sigi ɲɔgɔn fɛ, a bɛ taa lahara sigi ɲɔgɔn fɛ. Ala k'o k'an ɲɛ. Ulaika yujzauna al-ghurfata. Wa maa minnu jogo mana kɛ nin fɔlen ninnu ye, olu de bɛ sara arijana sangaso la dɛ. Bima sabaru. Ni u ka sabali sababu ye, o sabali o kama u bɛ sara Ni alijana sodenw ye dɛ. ويلقون فيها تحية وسلاما. N bɛ bɛnɲɔgɔnyani kɛ awa alijana kɔnɔ folikan na ani kisi kuma na dɛ. خالدين فيها. U bɛ kɛ dumiba ye alijana in kɔnɔ. حسنت مستقرا. Alijana kɔni ɲana sabati yɔrɔ ye. ومقاما. Ani sigiyɔrɔ dɛ. Maa min sigiyɔrɔ taara kɛ alijana ye, i ye sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ. Wa maa min sabati yɔrɔ kɛra alijana ye, i ye sabati yɔrɔ ɲuman sɔrɔ dɛ. N'i ye yen jɛ kɔni, i pɛrɛdi la. E ni musow ni denw, a bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ alijana kɔnɔ, a sabati yɔrɔ ɲana. Den ɲuman n'i taara k'a to ci de sa sama ko n'i fatura ka ban k'i ka baara bɛɛ jɔra, k'o mana kɛ baara saba ye. N'i taara ka saraka bolilen to i kɔ, o baraji bɛ tugu hali taalen kɔfɛ i b'o baraji sɔrɔ. I ye kɔlɔn sen ka sa k'a to mɔgɔ bɛ k'a ji ta fo ka taa o kɔlɔn in ja, e ka baraji b'i ye. I ye yiri turu, kɔnɔw bɛ k'a den don, hadamadenw bɛ k'a den don fo ka t'i kɛ cogo min na, o sara bɛ ka sɛbɛn i ye. I taara ka saraka bolilen to i kɔ. I ye du jɔ, mɔgɔ bɛ si a kɔnɔ fo ka taa o du in kɛ cogo min na. I ye misiri jɔ, mɔgɔ bɛ ka sali a kɔnɔ fo ka taa o misiri in kɛ cogo min na. O ye saraka bolilen ye. I taara ka dɔnni nafama to i kɔ, i ye mɔgɔw lakalan, olu fana mana min kalan, olu fana ma min kalan, o bɛ baraji bɛ sɛbɛn i ye hali salen kɔfɛ. I ye kitabu san k'a di mɔgɔw ma, u bɛ ka kalan k'a la hali salen kɔfɛ, i bɛ baraji sɔrɔ. I ye kitabu dilan ka taa k'a to i kɔfɛ, mɔgɔ bɛ ka nafa n'a ye, o bɛɛ ye dɔnni nafama ye. I taara k'o to i kɔfɛ, i bɛ baraji sɔrɔ nin bɛɛ la ni hali salen kɔfɛ. Wala den ɲuman, i taara ka den ɲumanw tɔ, i y'u wolo k'u kalan k'u jogo dɔn, ka Ala ta jira u la, ka ciden ta jira u la, hali salen kɔfɛ olu bɛ ka dugawu k'i ye, awa i bɛ nafa sɔrɔ olu la, a bɛ komi i ma sa. N'o tɛ n'i taara k'a sɔrɔ nin saba kelen si t'i kɔfɛ, awa a banna dɛ, i sa dɔ i ka baara jɔra. Jama in tɛ ɲɛnajɛ ye dɛ. N'i ye yiri turu ka kɔlɔn sen, o fana b'a la. O mun kɛ? Yiri turu. Fɔlɔ n'i ye yiri turu ka kɔlɔn sen, saraka bolilen don fɔlɔ la olu la. قل ما يعبأ بكم ربي. O de k'a fɔ ne mari ma ko si t'aw la dɛ. لولا دعاؤكم. N'a ka sali in tɛ, a ka bato in n'o tɛ, Ala ma ko si t'aw la. K'a fɔ n cɛ ka ɲi, n ka bon n ka jan, fanga bɛ n na, Ala ka sira si t'i fɛ. I ka cɛɲa Ala de y'a k'i ye, i ka bonya janya Ala de y'a k'i ye. Ala ma ko t'a ka foyi la, a ka bato in dɔrɔn. N'i b'a kɛ ka ɲɛ, a kɛ ka ɲɛ. N'i t'a kɛ ka ɲɛ, o Ala ka sira si t'e fɛ. I b'a k'i yɛrɛ de ye dɛ. فقد كذبتم. N yɛrɛ la, a ye nkalontigɛli kɛ dɛ. فسوف يكون لزاما. Sɔɔni sa, jangata ko in bɛna kɛ wajibi fɛn ye dɛ. N'a fɔra i ye kɔni n'i m'a mɛn, i bɛna ye dɛ. Ala k'an kisi a ma.